يا رسول الله الشفاعة الشفاعة يا رسول الله الشفاعة الشفاعة يا رسول الله الكفاية الكفاية يا رسول الله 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 يا بلى إن هذه الأرض طاها محمد فذاك عقيق ذاك سير وغرقد وذا عهد هذا قباء وبيننا وذاك مراد منك منا محمد الله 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 يا وذلك بدها به فر سخر كان قبل يحيد به هجم الجيش العرمر وبعدما تقين جهلا سيولى وينجد الله يا الله وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى بجا كفر والطغيان أحمد وأشرق نور العلم والرشد والتقى ألم تلقوا دين الرسول فتصعدوا الله يا الله رب بالذات وبالصفات فكلها في صائر الهلات ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لأمل الإنسان وانظر إلينا وانصر علينا أبدل حقوقنا وأبدلنا وهب لنا ذرية مباركة تكون بالله بلا مشاركة وهب لنا ذرية مباركة تكون بالله بلا مشاركة وجعل عني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن بالمصطفى شفيع البشر خير الورى من قد هد بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفارق الخير لنا وعلم وفارق الخير لنا وفارق الخير لنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ala kay sala ala ka duwaw ni mine so jaabi men kadi yo Allah rendi dimbe ton taw ko rendi dum ni duwaw in jaabira fana aka soro ala kelembe kam man to bede fara nyogon ka jaabuye be wali da'i mislu ma da'a ko ma nyumanun ba fo tende wali da'i mislu ma da'a do kala ko du on musiddo makko islamai mana fen deli ala ye ibal maslamai awa ibaye ibi soro ke ina fo ye do ki bal maslamai nye o ye soro min nyonake ko kuma aye duwa minun ta sisa ale ba fo ya amin bismillah kan fana aba fo ye ko mba alhamdulillah rabbil alamin almude yewtinorto tan ko almude hono ko kalande abaro ke nyonya kalande nyonde almude abe fo min makalande mi ina yilo Allah ina yidi Allah ina yilo Allah min bilila abe ala nyini ala kadaye abo yoro nyini so yi jogido on haaju o dañi mo yaade lawol na ye ma ye min mago bo nyogon nala ay tama nyogon soro ko on tan woni jiwtidido makko ne o dronde ya baro ke nyogonye o sirainka aduna on heewi diya invalendo hodbe hen minu mbakon kono minen ko almubbe tan yon tan min jiyata ko lu ken nyaabe kalande on dronde lade goddo doyi so ari tan min jiyat dum na ubaye min ciftoran mo o hakkili be jigala min dokkam kadi fodde makko ubaka hakke dama ha timma foka dafa min nyaagi Allah ambe ala dilodela so Allah no rokkimo gedal e aduna ni ala e niro dama diye ngono min nyaago Allah ko mo gedal ngal ha timma ambe ala deli hakka niro ngadama foka dafa gedal aduna non ne kewi nga diya niro kacha namu aduna ko hen jeya diya fama ya yo adoye danyal aduna ko hen jeya diya soro ya adoye martaba jahu aduna tan ko hen jeya martaba no diya jahu gansen o bala wonde besnirdo yimbe dum fo koy daraja ka ke demba tigi no de inno fe moko kacha o fana e doye gandu bindi mami mbe seben fana don sebeni don on ni woni mawdo mabbe o yerde ubbe ka nyemay be fo meden nyaagi Allah tinande be dokkede Allah rokki ko ni mbela jilen kelengele na be ala dele ala ka to akani mbe ka hakke dama ka dafa kono almuda nga kalandi mi dum yilo Allah min wilila aka yala kunye ka ala de nyini warni dum pade mo rewi lawol mu akembe ka sabara da ode kama ayo sira de damina bi takala minen de ko watan woni jaari cerno ko nununde de ya on tama nyoy wade kay ko kuma lasa o kam so min jimo tan fof men beltoro kono so min ji o men beltoro ko na en nin fen fen ya ben suya de ngani kala nen keni ko ni sudia ka boninde la alhamdulillah rabbil alamin fof non Allah waden ummi be jilo Allah amin ambela jelen sa ala kanke jonye minu wilila obi ka ala nyini wonno katugoni sune do artiri hakkille mum seeda ni mayi hakkili la bara doni tan o yita ko mujjube kalata ko ibe yeli ke manyumo ngokuma nununa manyuma nunu wonno kambe ko be nelabe fewnude neddo katugoni ulu chilen do ka hadama de nglan wallude mo woto majjude e der laddeji aduna ka deme akana tunu diya wula kono nan ko kambe ko dum woni mission mabbe o wulu ka mission wallude bi adama o ka hadama deni deme o wasa majjude o wasa majjirede Allah akana ala ko kana tunala o daña haajude tintude Allah e aduna makko akam mago soro min no de babe so min nyini ala ko en o jogo kadi haaju e yidde Allah mago ka kala fana ala kanna ya andu dido farillaji ko ni farida minun flen ila julde uri heedi dow kabini seli ode alo sanfetay ha e ko rewi hen foka tase mimba noka ha e dendagal a'malul birri a'malul khairi foka tase a'malul birri wa a'malul khairi ma do fo wallata neddo o tanko ha o tina Allah e berne makko o yita Allah e der golle makko nimbe ke kunye de hadama denga sumi alala akaseka o ala ko en ka asabe kono so tinani non ngana mabo akalama on haaju majjiran mo mago en bitunala sikma to ko odo aduna tan woni haaju abe ka kono ko diya dronde mago e wona hankadin himmi makko a tobe ka ka hamibe e haaju makko ana mago programme uji makko anaka program bela jele odo aduna tan alekeni bo bebe ni diya inde sorolila dum tan o dron so mo yidi wonde juldo non naale dum me fe ka ke islame o farillaji di o wada dum abe farillanke o wajira dum tan wonde so wadani dum o wonata juldo aba kede ka tugune na nimma fardanka atifo mako islame taw so mo wada dum ko ha yo wiye ko juldo tan kadi dum fawoto aka abe fardan nun ke daga bondala de la drop yala sa aka bakuna berne nde hakkille o fof ko sukuni hakkilimbe
ɓuri hen 90% a 90% bɛɛ lajɛlen fof koye programme uji aduna a bɛɛ bɛ ka diɲɛ programme dɔrɔn de filɛ 10% o 10% min tora ko ɗum o tottata ko haala ɗo a b'o de di seli ni sun ni alabatu tɔw ma hay ɗum ne koye farillaji tan fa hali o fardaw kuma nin dɔrɔn de don nde wonno emo andi so waɗani ɗum tan juulɓe o hoddi ɓe mbiyat o wona juulɗo ka tuguni na a b'a dɔn n'a ma o kɛ ani silamɛ min bɛ sigi ɲɔgɔn la u b'a fɔ e tɛ silamɛ o tinata ha aduna ɓettama a tɛ b'a kalama fo diɲɛ b'a cɔmi wonat tan e finde emo dawa a bɛ kunun dɔrɔn a bɛ taa emo hirdo emo dawa a bɛ wuladaw fɛ fana a bɛ taa emo nodda a bɛ weleliw kɛ emo noto a bɛ laminaliw kɛ tan ha nangue muta dɔw b'a ye tile bɛ bi o tawa kadi mato on kadi ni ɓeɗa ari a b'a sɔrɔ dibi nana sisan o fata galle a bɛ taa so hay ɗum hali o mo hen tan a b'a la dɔrɔn ale kini bi sɔn dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ cogo di ha ɓandu e hakkille yomi tampi han fo fari ni hakili b'a fɔ n sɛgɛnna ten sa fuɗɗo joɗɗinde a bɛ sɔrɔ ka nin da o lelo a b'i da ka sunɔgɔ so fini tan n'a kununna dɔrɔn aywa subaka o sɔgɔmada in tawde ɗum kam so waɗani ɗum tan ɓerde wiyata ha an noon a wona julɗo ɔ n'a ma o sɔgɔmada in ta kɛ dɔrɔn dusukun b'a fɔ e tɛ silamɛ ye dɛ o waɗa ɗum tan pour ha wona julɗo a b'o sɔgɔmada in kɛ dagabɔndala ye dɔrɔn yalasa a ka fɔ k'a ye silamɛ ye kadi yo fawto a yalasa a ka bɔ a kunna tan wona tawi dɔrɔn a bɛ diɲɛ daminɛ tuguni ni tan a bɛ to ɲɛnamaya la tan a bɛ to nin de la balo la tan de nge nanguine fuɗa e makko nin tile in bɛ falen a kan o jammana hiira e makko nin so in fana bɛ dugu bɛ jɛ a la ɗum arabo wiyata malawani o de ye su bɛ ko dugu bɛ jɛ a la malawani kala ñalawma pinɗo tile o tile n'o dugu jɛra jamma kirɗo ha weeti ani su min kora fodde ɗum on 24 heures ustima e balɗe makko o 24 heures bɛ ka tigɛ ka bɔ a si la ala ɗo nottata ɗum noon kanko a dun yɔrɔ si t'a bolo a b'o note yɔrɔ min kono raqiɓe atid ina e makko nka raqib ni atid b'a kan na ɓenno nottata olu bɛ k'a note dɔrɔn ɓen kay woni ɓo citta to foyi tɛ tila olu la gila ko tuɗol toxel kabini a funaŋɛni fitini emo 20 ans a bɛ fɔ 20 ans ha ɓo 25 ans fa bɛ mɛn a bɛ fɔ 25 ans ha ɓo ene ende 30 ans fa bɛ mɛn diya ne ye 30 ans sɔrɔ tan dɔrɔn ha joni wiye koye halisa ale bɛ ko n b'a daminɛ na de fɔlɔ tan ha 40 ans fo 40 ans bɛ na mo wonde saftene ma ani farifoni bɛ ɲɔgɔn fɛ ha o ɓalloyo 50 fa bɛ taa magɛrɛ 50 ans na ɗum fuɗɗo watta musde e ɓandu fɛnw dɔw bɛ to k'a dimi farikolo in na kono ko o programme ga nka ale ka programme ye nin diɲɛ in dɔrɔn de andude ko Allah tagi mo k'a dɔn ko masa in de y'e da e holko Allah tagirimo ani i dara kun jumɛn na e kadi hay so duuɓi temedere o rokka ani hali ni san 100 de diri ma o rokkama kadi ko doganta ko fof fɛn fɛn ne bɛ k'a ɲini i bɛ girin girin na o bɛ diri ma filat suba goto woppa ɗum nin bɛ a to i hakili la bani ko don dɔ bɛ kunu sɔgɔma kelen i bɛ taa ka nin to ɗum kadi mo andi ɗum ko i yɛrɛ b'a dɔn fana i bɛ taa k'a to kanko foy oɗo programme baɗɗo seere e n'i ka nin programme seerelen in bɛɛ lajɛlen ane mo andi maydene yeeso nka i b'a dɔn saya bɛ ɲɛfɛ kono o woni o programme nka o n'a ta bɛɛ e kɔni bɛ bolila nin diɲɛ in de nɔfɛ ha aduna bettama fo diɲɛ bɛ taa bali la ɗum ɗo ko dognanno ko fof o woppa i kun bɛ bolila nin fɛn fɛn ye i dɛsɛlen bɛ ka lafiya i b'a bɛɛ to yen ko weslino ko fof o yettodira o tuma la sa i tun kɛlen bɛ ka min labila sa i n'o bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yettodira e mayde i ni saya bɛ ɲɔgɔn kunbɛn nden noon o tuma la kono yettima tan n'a sera dɔrɔn ha yettodiri Allah he ni ala sera ɲɔgɔn ma ka ban o e Allah mo jejjitannoɗa i kun bɛ ɲinana o ala min ko i ka funaŋɛniya la tintatamo e ɓerde i t'i sɔmɛ a la i dusukun na wattama programme séjour ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ programme kɛ i ka ala ko la routine ma ñalawma i ka ɲɛnamaya routine o ala hen part hakɛ si tɛ ala bolo a la mayde nde ara tan yettodira e Allah saya in bɛ na dɔrɔn i bɛ ala de bange ye o b'a sɔrɔ a ti ɲɛna yimɓe Allah ɓen noon ala mɔgɔ ninnu sa ko ɗum ɓe ngari walludema olu nana e dɛmɛ i ka bɔ nin sunɔgɔ in de la wona activité ji i ka to activité la aduna no fooda nono diɲɛ b'a sama ɲuman fɛ fooda ñaamo e b'a sama ka na kini fɛ kamɓene ɓe poodma o alajɔ ninnu fana b'e sama ɓe battuma u b'a f'i ye ti ye bila sira ye yan de kamɓe haaju mabɓe ko heɓde ɓernde nde olu mago bɛ ka dusukun in de lasɔrɔ wona ɓanndu farikolo in tɛ wona jawdi ma o nafolo in tɛ wona laamu ma i ka fanga tɛ ala ko heɓde ɓernde nde ayi ka se k'i dusukun in de sɔrɔ ɓe kuccina nde e Allah k'a kunsi ala ma kam ɗum woni mission ma u ka mission ye nin de waɗi sa dañaniɓe ko de kama n'i ma ni o alajɔ ɲumanw sɔrɔ fatanama ko mo ni y'a dɔn i k'a dɔn i perdila fɛn b'a la ɓe ngala haaju e aduna mago si t'u la diɲɛ na wala i ka nafolo la ala kamɓe ko mission maɓɓe o tan liggoro olu kɛn ka mission ye ala ko in de ye dɔrɔn heɓde ɓernde nde ka hadamaden dusukun in sɔrɔ feere ha ɓernde han kadi ne yiita Allah k'a la kunu a ka se ka ala ko ye sa dañi ɗum noon n'i y'o sɔrɔ han kadi gasi a y'a ɲana sa yiiɗi gona e hakkude aduna n'a ka di i ka bila diɲɛ caman cɛ han kadi ka jaaɗo tan e kɛni e kɛra ala mɔgɔ ye dɔrɔn miskinagal wawa bonnande fantanya t'o ti ye dañal wawa bonnande sɔrɔ t'o ti ye hay hunde wawa foyi t'o ti ye tuguni nde sakana ilallahi ka dusukun in sabatira ala ye Allah waɗan en ala k'a ka ɲɛ ten ɗum wiyete seeɗa ɓe suufiyankoɓe ceerno ko a bɛ fɔ nin de ma sufi karamɔgɔw
sa anda noon ni dunta ɗon cikkaɓe ko yilutoɓe almuɓɓe aɓe kono ko nunu ɓe yalla ɓe kalande ñininde la walla ko yilutoɓe ko woni e posuji walma aw jufa kono fe nunu olu na kuñode hay hasha lillahi ko gonga noon tiñade ɗon seytane wonɗo ko gaño seytane e jugude omo ƴefti kadi yimɓe makko a yaka kuluta omo nandidini ɓe ɓen ɗon moƴƴuɓe a yulu ñogonna glan oni ma ñuman unum bombe ñogonna ɓenne kadi noon e nder yimɓe unu fana yeregelen ɗo mawni ñogonce ɓe ɓorni ɗiye wutteji u kamɓe kam ma ñuman derki nunun ɗo e moƴƴuɓe ɓe ɓornoto ma ñuman tumi min ɗo ɓe jogii konnguɗi kuma kan buuda e moƴƴuɓe kaaliranno ina fo ma ñuman tumba faccugomi fof no nanditi a bele jele bolen ɗo seytane nani ɓe nder sitane kelembe kuta ku yerege mantoyin ko ɓen noon ko woni posuji ko jiiloto ulu ɗo magoɓe jufa kono fen de la walla huutorade ene haajuji walma o ku mago ña awla nu magoyi kono shattanama bayna al yasidayni man halla ako wallahi shattani bayna alladina wa man halla bayna al yasidayni ma bayna alyazidaini man halla inde ɗene nanndi kono ɓe jiilaji togon nunu bolenira be karamogo ngawti fengileñi allah yiitin en ɓe ɓeya min ala ka be nunu jira anna walloɓe en ha ɓerɗe men ɗe jotodira e allah minu mbandeme fandu suku ni ala bijjo ñogo ñake ñande mayde ari fof ni sayanana domi cop alka e ɓettata e keni ti balete kila sa dañino ko jiilotoɗa ko o ikala ñin tuñe miye no sorola dañi ɗiɗi fof ya tono fla soro tawi ɗum heɓanoke o ɗi doyima soro tawa kam allah ala yin kene o bibolo kaba heeɓima allah no heeɓi la ni ala dun sorola yela hara soro allah waɗan en ala ka kañete alhamdulillahi rabbil alamin kaw bismillah ɗiɗo batuji hay sa waɗi hen 10 minutes 20 minutes walla ni 5 minutes tan naam ma dañ hen kadi ɓernde chargeat komin batu nono nin sigi mi ɓe naali min kenna 10 minutes 5 minutes 20 minutes i chargement soro wona jooɗiɓe ɓe sigi baka ɗum tede ɗiɗo batuji ko allah konin sigi nin batum ɓe ka ala kama hay goto arande yilade haalis mamana wari ñini walla kanni walma sanu walla visaji na walma visa kibita jamana kofe ko allah tan yimɓelton ala doron mbiɗo ñini en arɓe ɓe e aroɓe ɓe fof an minu nana ani minu na soroɓe na an segere batuji noon kala ne mbaɗi aywa o sigi ɗum manake tumo tuma en jiyata kono malaikaji yurmede tarata en noon nelaɗo wi sallah an ñetala nga ala kira kode ko meleke hine meleke o de ban lamini ɓe gadda sakina oni sakina bina ɓe basigi gadda moƴƴere oni heraw bina hayso tawi no ƴeyaka e programme e jooɗima ɗon tan hali min tun tan ngani ama na kuntini nya yi sigi krefe lumiére o yettoto lumière yimɓe lansaka batuji ɗin mbaɗi o kumala nin sigi nunu barka bala ɓoccitima tan hay naw bora bolo la bara no yala dron no mbaɗɗon ni aw yake ciguma o binna faranga minute goto ngana hal ne wa minute damada no na obena seeɗi so awino ɗo moƴƴu renɓe alqur'ana nde ɗen gondi ɗo ko sherifu be alqur'ana durusi ba chamamba be ko nden nden duwoɗen ambe be jaka be oke min tima e hada e kani so diya hadayena wiya ha wonta milliard uji ko akata faga ke milliard inchallah amin insha Allah ta'ala salatu